Ɲininkali wagati, o ɲininkali fɔlɔ min bɛ yen, u ye ɲininkali nati cogo min, a ka jaabi an ka wagati ta, anw ka jaabi tɛ se a bɛɛ ma fana. A bɛ komi mankan kɛra dɔ n'a ka muso de ni ɲɔgɔn cɛ. Olu bɛ yɔrɔ min, u bɛ sɛnɛkɛ yɔrɔ de la, buguda de la. Dunan de nana jigin u kan. Dɔw bɛ yen, ale ka muso b'a kɛ ka a bɛ to ka ji ta k'a bila ɲɛgɛn kɔnɔ. N'a y'a bila ɲɛgɛn kɔnɔ, a b'a fɔ dunan in ma: "N y'i ka ji bila ɲɛgɛn kɔnɔ, t'a ko." O de ma bɛn muso cɛ ma. A ko nin ye dunankɛ de ye, mun na e bɛ to ka nin ka ji ta ka taa n'a ye ɲɛgɛn kɔnɔ? O kɔfɛ, a sigilen ka na fɔ a ye ko i ka ji bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ. U y'a nati cogo min dɛ, muso in ko hali sini ne b'a kɛ, n t'a bila, ne b'a kɛ de. Muso taara fɔ musokɔrɔba ye, o fana ko ko a b'a kɛ de. A bɛ komi dɔrɔn a ka taa musokɔrɔba la, u fa o, a kɔrɔkɛ minnu bɛ o, u bɛ kɔni bɛnnen b'a kan dɔrɔn. Muso in ye min kɛ, o de bɛ kɛ. Ale bɛ min fɔ ko a kana taa ji di dunan in ma, ji wa dunan in ka koji d'a ma, ale wa muso cɛ ye min fɔ, o tɛ kɛ. A bɛ komi bɛɛ farala ɲɔgɔn kan dɔrɔn a kɛlɛli kama. Muso cɛ ko muso ma: "Ayiwa, n'i t'a dabila, ne fana y'i haramu, ne y'i haramuya." Bon, ɲininkali bɛ yɔrɔ min sisan, haramu in fɔli, cɛ ka muso ka cɛ ka mɔgɔw wulila, a teriw ni fɛn wulila k'olu bɛ ko dila muso in ka sagi ka don a ka furu la, a ka sagi a ka so kɔnɔ. Komi u ko dunan min kɛra sababu ye n'a ye muso in haramuya, ko ni muso bɛɛ don, ko ko minnu kan ka sara, dunan in de b'u sara, ko parce que ale de kɛra sababu ye muso bɔra. Donc fitina min b'u ni ɲɔgɔn cɛ, o ye so kɔnɔ ko ye, anw da tɛ don a la, an tɛ se k'o kiiri tigɛ. Mɔgɔ ɲuman minnu bɛ, karamɔgɔ minnu minnu bɛ, u bɛ sigi k'o ba ye. Bon, min ye dunan in ka ko ye, ko a bɛ dunan in de kan, a tɛ dunan in fana kan. Ale de y'a ka muso haramuya. Ni muso bɛ don, ko minnu bɛ bɔ, o bɛ ale de kan k'u kɛ, o tɛ dunan in kan, o tɛ dunan in kan, o bɛ ale de kan. An ka jaabu bɛ kɛ nin yɔrɔ de la. Kelen, a filanan ye haramu min fɔ muso ye, silamɛya sariya ta ye mun ye o fana la? Donc an bɛ min fɔ o yɔrɔ la, ni muso haramuya, mɔgɔ k'i yɛrɛ kɔlɔsi a fɔli ma. Kuma min don, kuma min ye kumaba ye, kuma min don, a danger ka bon kosɛbɛ, parce que dɔnnikɛbaw ka kuma caman de bɛ ni haramu nɔfɛ. Mais kuma sahalen ye min ye, an y'a fɔ cogo min, wagati jan t'an bolo. Haramu in fana yɔrɔ jaabu ye mun ye? Dɔnnikɛbaw ko haramu, ayiwa, ŋaniya, a bɛ tila ka t'i ka ŋaniya ma ni fɛn saba de. N'i ko i ka muso ma n ye haramu, ŋaniya yɔrɔ de bɛ lajɛ o yɔrɔ la, fɛn saba ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛn fɔlɔ fɔlɔ, n'i ko i muso ma n ye haramu, n'an ko e y'i ka muso haramu, i ka ŋaniya ye mun ye? I ko ne n y'a haramu de komi hadamaden bɛ i ba tafe siri muso la cogo min, u b'a fɔ o ma jiharu. N ka ŋaniya ye jiharu de. Ni ne ko n y'a haramu, ne ka ŋaniya ye jiharu de, a bɛ kɛ jiharu ye, o kiiri, o kiiri bɛ a. N'i ko ne ye n ka muso haramuya, ne ka ŋaniya ye bilali de, a bɛ kɛ bilali ye. Mais ni sabanan, n'i ko ne ye n ka muso haramuya, a ne ka ŋaniya de, ne y'a bali fɛn dɔ de ma, n ko a kan'o de kɛ, n y'a bagabaga de, n'i ye nin kɛ, n ye haramuya, o bɛ kɛ kalili ye. Donc ŋaniya, n'i ko muso ma haramu, nin ko saba de bɛ kuma sahalen na. N'i taara Ibn Usaymin rahimahullah, dɔnnikɛbaw ka kuma kuma nana nin na, a b'a bɛɛ fɔ a ka kitabu kɔnɔ, juzu duuru na, sarahu mumutiw, 476 yɔrɔ, a bɛ nin fɛn saba de fɔ. Wala haramu bɛ bila nin fɛn saba de kan. N'a y'a sɔrɔ e ka ŋaniya ye jiharu de ye, a bɛ kɛ jiharu ye. Jiharu ye mun ye? N'i ko muso ma ni i bɛ n bolo komi n ba kɔ, donc haramu fana bɛ se ka kɛ n'o ye, parce que ba kɔ y'a giriman de ye, a gɛlɛmanba de ye ba kɔ ye. Donc ne ka laɲini ye jiharu de. N'i ka laɲini ye jiharu de, jiharu kafara de b'i kan. I bɛ jɔn ka hɔrɔnya. Ni o ma sɔrɔ, i bɛ kalo 2 suku tugu ɲɔgɔn na. N'i tɛ se o la, han, i bɛ misikini 60 la dumuni. O ye de n'i ka ŋaniya kɛra jiharu ye, jiharu kafara b'i kan. Ah, n'i ka ŋaniya kɛra bilali de, i ko n ye n ka muso haramuya, o de y'a to Bunabasa ko A ko ni mɔgɔ min ko i ka i muso ma anta alayya haram fa huwa yamin, o bɛna ɲɔfɛ. N'i ko n y'i bila de, a bɛ kɛ bilali ye, bila ko kelen b'i n'i ka muso cɛ. N'a bɛ a ka i da kɔnɔ, n'i mako b'a la, i b'a sagi sani i da ka ban. N'i ko n ŋaniya ye bilali de, a bɛ kɛ bilali ye. Sabanan, n'i ko ne ka ŋaniya ye kalili de, a bɛ kɛ kalili ye, parce que Ibn Abbas ko, a ko ni mɔgɔ min ko i ka muso ma e haramuyalen b'i bolo, a ko o ye kalili de ye dɔrɔn, i bɛ kafara bɔ. A bɛ kɛ kalili de cogo di? Parce que ni e ko ni haramuya, i y'a dulon fɛn dɔ de la. Maana i ko muso ma kana nin ko in kɛ, a ko ne b'a kɛ, i ko n'i y'a kɛ n y'i haramuya. Donc nin ye kalili de nin ye, haramu cogo min filɛ nin ye kalili de. Ou bien i ko i ka muso ma karisa nin kɛ, a ko n t'a kɛ, i ko n'i b'a kɛ, n'i m'a kɛ n bɛ haramuya, a m'a kɛ fana. Donc o ye kalili kafara, kalili de bi ka o la. Kalili kafara fana ye jumɛn ye? I bɛ jɔn kan hɔrɔnya, ni o tɛ misiginɛ tan i b'u fɛɛrɛ bɔ u bɛ k'u la dumuni, ni saba i b'i ka so la. Jɔn kan hɔrɔnya, u bɛ ka misiginɛ tan la dumuni, u bɛ ka misiginɛ tan la fɛɛrɛ bɔ, ni saba i b'i ka so la. N'i sera ka min kɛ ni saba kɛlɛ na, i b'o kɛ. N'a y'a sɔrɔ i tɛ se ni saba la pewu, i bɛ tile saba sɔrɔ muso dɔn. O ye kalili kafara ye. Wala min ye haramu yɔrɔ donc a kuma sahale ye nin de. Ah, Akramakumullah, ni ɲininkali sugu an t'a fɛ u kana ma antenne kan. Ko ni mɔgɔ ko dɔ dɔ ko a ko ni y'i ka muso kafoɲɔgɔnya fini minnu na, yala fini ninnu sobilen don wa? Foyi t'i ka finiw la. Hali ni lawaji donna fini na, lawaji sɛnɛyalen de don. Wala fo n'a y'a sɔrɔ sugunɛ kɛra la, ou bien majiw de kɛra i ka ewa fini la, ou bien wodiw de kɛra i ka fini la, fini sobilen don o la, i b'o ko ka bɔ a la. Mais lawaji kɔni sɛnɛyalen de don. Ah, ah. Uyayna ibn Abdurrahman ذاكرة حديث النبي عليه صلى الله عليه وسلم هنا ذلك قديم توسيك لغاري وما ونعت لغاري وما أورلي كلمة كلمة فإن في أروتي كلام هاري كتابة غايتي بيتري Bon, ko hadisa dɔ nana ko ciden ko lailatul qadri ka ɲini awa tile 4 laban ni ah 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 ko tile 3 laban ou bien tile 4 laban, ko b'a yira ko lailatul qadri bɛ se ka ye awa don minnu fana tɛ wotire ba. Ahan, ciden ko taharraw lailatul qadri fi asr al awakhir min ramadan. A ko a ye lailatul qadri ɲini dɔrɔn sunkalo tan laban de kɔnɔ. Hadisa dɔw la, a ye lailatul qadri ɲini taharraw lailatul qadri fil witri min asr al awakhir. A ye lailatul qadri ɲini tan laban wotiriw la, 21nan, 23nan, 25nan, 27nan, 29nan. Mais dɔnnikɛbaaw ko lailatul qadri sunkalo tan laban, a bɛ yɛlɛma yɛlɛma o de kɔnɔ. Wagatiw dɔw la a bɛ se ka kɛ 21nan na, san dɔw la a bɛ se ka kɛ 21nan na, san dɔw la a bɛ se ka ye 22nan la, san dɔw la a bɛ se ka kɛ ye 23nan la, san dɔw la a bɛ se ka kɛ ye 24nan la, san dɔw la a bɛ se ka ye 25nan la, san dɔw la a bɛ se ka ye 26nan la, san dɔw la a bɛ se ka ye 27nan la, san dɔw la a bɛ se ka ye 28nan la. A kɔni bɛ tan laban in de kɔnɔ, mais a bɛ yɛlɛma yɛlɛma tan laban ka su de ni ɲɔgɔn cɛ. O de ye kuma salen ye. Ah, wa aleykum salam. Ah ah, ah, bon, ko n'i bɛ sali la, e tɛ se ka jɔ, mais i bɛ se ka sigi duguma, yala dagara i ka sigi seji kɔnɔ? Aha, dagara i ka sigi seji kɔnɔ, mais i ka sigi duguma, o de ka ɲi. Ni mɔgɔ min bɛ se ka sigi duguma, i ka sigi duguma, o de ka ɲi. Parce que sigi cogo minnu bɛ sali la, sigili sali la, n'i bɛ sigi ka sali, sigi cogo minnu b'a la, o bɛ se ka kɛ de ni sigilen bɛ duguma. I ka sigi duguma ka sali, o de ka ɲi. Bon, sinon hali n'i sigira siège fana kan, n'i tɛ se ka jɔ, baasi t'a la. Ah. Bon, ko dɔ ko sunkalo tile la, e ka dumuni tɔ bɛ to yala, o dumuni tɔw, mɔgɔ minnu tɛ sun sunkalo tile la, i b'a di olu de ma wa, ou bien e b'a ta? Han, minnu sun wajibilen bɛ la, u tɛ sun, e bɛ se ka di olu ma la. N y'o fɔ, sunkalo tile la, sun wajibilen bɛ mɔgɔ o mɔgɔ la, a ma daga mɔgɔ ka dumuni di o ma, ka n'o dɛmɛ dumuni yɛrɛ da. O de y'a to dɔnnikɛbaaw bolo, sunkalo tile la, hali ka dumuni feere haramu don jamanaw dɔ la. An ka jamanaw de don, sinon jamanaw dɔ la, an tɛrɛdilen don sunkalo tile la dumuni feere wɛrɛ ka dayɛlɛ. Sunkalo tile la, dumuni feere yɔrɔ a ka dayɛlɛ, a interditlen don jamanaw dɔ la. Hali ji, i t'a feere, i t'a sɔrɔ, a bɛɛ bɛ datugu de fo ka taa sun tigɛ. Jamana minnu silamɛya matarafalen bɛ, u bɛ silamɛya gasi sigi, dumuni feere yɔrɔ bɛɛ bɛ datugu de, ji feere yɔrɔ bɛɛ bɛ datugu de fo ka taa mɔgɔw lamin. Donc sunkalo tile kɔnɔna na, mɔgɔ o mɔgɔ sun wajibilen b'a kan, e ka n'i ka dumuni tɔ d'a ma. I ka dumuni tɔ, fo i yɛrɛ bɛ ujuratɔ min don, karisa bana de b'a la, ale tɛ se ka sun de, o ye ujuratɔ de. N'i b'o dɔn, i bɛ se ka taa di ma. I m'a ye, hali ujuratɔw yɛrɛ, fuqahaw ko hali ujura ye minni daga mɔgɔ min ye sunkalo tile la, i m'i ka dumuni kɛ dogo de la, kana kɛ mɔgɔ ɲana, sunkalo lahɔrɔma tangali kosɔn. Hali ni ujura b'i la, ni dumuni dagara ye sunkalo kɔnɔ, kana kɛ kare kɔnɔna ni bɛdɛ kɔnɔnaw la, i b'i dogo ka min, i b'i dogo ka dumuni kɛ, sunkalo lahɔrɔma tile lahɔrɔma tangali kosɔn. Jamana in de tɛ silamɛya lahɔrɔmaw tanga dɔrɔn, o fana b'a fɔ ko jayiwa silamɛya ka di maliyɛnw ye, maliyɛnw bɛ silamɛya bonya. Ne m'a dɔn an b'a bonya cogo min dɛ. An ka suguw filɛ, fan bɛɛ dumuni de bɛ mɔgɔw da la, cɛbakɔrɔw bɛ sigi ka dumuni kɛ, ji bɛ feere fan bɛɛ, dumuni bɛ feere fan bɛɛ, a bɛ komi sunkalo yɛrɛ tɛ. Bonya, silamɛya bonya bɛ min o yɔrɔ la? Hali an kɛrɛfɛ jamanaw dɔw, n'u y'u ye u b'i min tile la, polisiw bɛ busan kɛ k'i bugɔ. Hali an kɛrɛfɛ jamanaw dɔw, a bɛ cɛbakɔrɔ k'i ye i bɛ min tile kɔnɔ, i bɛ busan kɛ k'i bugɔ. Anw ka jamana filɛ nin lahala la. Wala kana dumuni di mɔgɔ o mɔgɔ sun wajibira ka tile kɔnɔ, kana dumuni d'a ma, kana miji d'a ma. Ko ni ale ye yawa ji dɔ a ka bidɔn kɔnɔ k'u bɛna min a la, i ka bidɔn lankolon to. A f'u ye, mɔgɔ o mɔgɔ tɛ sun na, ni sun ma tigɛ, mɔgɔ kana min ka bidɔn la, ou bien i ka ji bɔ i ka bidɔn la, i ka lankolon sigi. Mais i kana mɔgɔ si dɛmɛ. Sun wajibira mɔgɔ o mɔgɔ i kana dɛmɛ minni la sunkalo in kɔnɔ, i kana dɛmɛ dumuni la sunkalo in kɔnɔ, i bɛ don aya kɔnɔ wala taawanu alal ismi wal udwan. O de y'a to dɔnnikɛbaaw ko hali i ka baarakɛ den de, n'a bɛ baara k'i bolo, komi dɔw bɛ u ka hali so jɔ, u bɛ kafiri ta b'u ka so jɔ, u bɛ taye d'a ma sunkalo tile la, u bɛ dumuni d'a ma sunkalo, haram. O yɛrɛ haramulen don i kan. Hali ni kafiri de don, i kana dumuni d'a ma tile kɔnɔ, kana te d'a ma n'a bɛ sigi ka wuli ko a b'o min sunkalo tile kɔnɔ, o y'i ka haramu de ye. I y'a dɛmɛ Ala sɔsɔ ni jurumu de la. Ninnu tɛ bɛn. Han, ko yala i suntɔ bɛ se ka bagan kantigɛ? I suntɔ bɛ se ka bagan kantigɛ, baasi si t'o la. Ko ayiwa, dɔw ko ko komi 21nan sufɛ jɔli bɛ daminɛ bi, bon, ko dɔw ko olu bɛ safo wagati yagaruya ka taa su kɔnɔna la pour n'a ni su jɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen, k'o bɛ cogo di? Abdul Muhsin Abadi ninnu ɲininkara ninnu na. Mɔgɔ si ninnu ka fɛɛrɛ tɛ nin ye. A bɛ mɔgɔ minnu bolo ko an bɛ tahajudu min na, ko bidiya don, maana tarawihi wagati ka nafila kɛ ka da ka wuli ka nafila wɛrɛ kɛ su fɛ. Nin bɛ minnu bolo k'o ye bidiya ye dɛ, bɔda t'u bolo kow la. U ye taara nin fala sugu ju ye k'olu bɛ sunkalo puse, ewa safo puse k'a don su kɔnɔna na pour u ka terewihi ni ewa sufɛ nafila na kɛ kelen ye. Aw filɛ ka fɛn kɛ nin na, sɛbɛw ma min kɛ nin na. K'a fɔ ni sunkalo tan laban nana, sɛbɛw tun bɛ safo puse, sarafu tun bɛ safo puse k'a don k'a bila su laban de la pour u n'a ni terawihi kɛ. O delila bɛ min hadamaden k'i yɛrɛ lafiya dɔɔni. An ka wagati ewa karamɔgɔ fasamanti dɔ de ye nin fɔ ko tahajudu min filɛ nin ye, ko bidiya don, ko ciden ma tɛmɛ 11 kan. Mais dɔɔnikɛbagaw ma sɔn nin ma bolo hari yɔrɔ kelen. Hari a ka kalanden minnu ni ewa taasubu t'u dusukun na, u ye kitabu dila, u nana a ka kuma na nin yɔrɔ la, u kan ka karamɔgɔ ye nin fɔ. Mais ko tiɲɛ la, delila t'a bolo nin yɔrɔ la. Sufɛ nafila, n balimaw, dan t'a la. Donc an bɛ min f'u ye, u ka safo sali a ka wagati la, u ka tarawihi kɛ. N'u kɔni bɛ se ka wotiri tɔ ye, tarawihi wotiri, i b'a tɔ ye, u b'o sali su laban, basi t'o la, u b'o sali su laban. Mais k'a fɔ a bɛ safo puse ko su laban an ni tarawihi kɛ ɲɔgɔn, a y'o fɛn kɛ o fana la, fɛn min delila ma sabati o fana la. Safo sali a wagati la, a ka tarawihi kɛ su kɔnɔna la, a ka wuli ka tahajjudu kɛ ni mɔgɔ ye. Min ye Sɛku Sali Fawuzani ɲininkara nin na ko mɔgɔw dɔ ko tahajjudu su kɔnɔna na, ka wuli ka nafila kɛ sunkalo tan laban, ko bidiya de don. A ko mɔgɔ salabatɔw de don, mɔgɔ minnu don ko kusalu humu kusalu, mɔgɔ salabatɔw de don, kusaluw de don. A ko n'olu lafulen don, fari fagalen don, u tɛ se ka min kɛ, i b'a sɔrɔ, a ko i b'a sɔrɔ dɔw ye alimami ye, ale ka su kɔnɔna na ka jɔ ni mɔgɔw ye, ka nafila kɛ ni mɔgɔw ye, a tɛ se o de la, a b'a kɛ bidiya ye siɲɛ kelen. Donc an bɛ min fɔ, sufɛ nafila tɛ bidiya ye, tahajuru tɛ bidiya ye. Mɔgɔw u ka mɔgɔw bila u k'u ka sufɛ jɔli kɛ, u k'u ka tahajuru kɛ. Depuis salafu salihu tile la, ni tahajuru bɛ kɛ dɛ. Abu Jari hadisa la, a ko olu delila ka sali ciden nɔfɛ fo caman taara su la. Su filanan, u salira a nɔfɛ fo su tilancɛ taara k'u to misiri kɔnɔ. A ko siɲɛ sabanan, u salira a nɔfɛ fo olu siranna sugurudu kan'u sɔrɔ misiri kɔnɔ, fo olu siranna sugurudu kan'u sɔrɔ misiri kɔnɔ. Ni hadisa bɛ Turumiji kɔnɔ, ni hadisa laban de. Ayiwa, tuma min ciden ye sali bila, sebaw ko ciden, an ni suguruji tɔ man ca o, hari an tun ka nin ayiwa a tɔ dafa ka taa suguruji ma siɲɛ kelen. Ciden ko man kama mali imam mali imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamul layl. An k'a fɔra o hadisa de la. Donc an bɛ min fɔ, tahajjudu min filɛ nin ye dɔɔnikɛbaga sabatilenw bolo, bidiya tɛ dɛ, salafu ka taabolo de don, sunna don, mɔgɔw k'a kɛ. Dɔɔnikɛbaga min y'a fɔ, an b'a bonya, an b'a karama, dɔɔnikɛbaga don, a ka kitabu b'an bolo kosɛbɛ, an bɛ delila kɛ n'a ka kumaw ye. Mais a ka kuma min ma min an dusukun na yɔrɔ min, an b'a bila. A ka kuma min filɛ nin ye, min ma min anw dusukun kɔnɔ, anw tɛ nin kan. K'a fɔ tahajjudu ye bidiya de ye, an t'a kan. Anw b'a bolo sunna de don, salafu ka taabolo de don, sunna de don, salafu taabolo de don. A ka kalanden yɛrɛ dɔ ko, a ko kuma dɔ bɛ yɛrɛ, o b'a ka kuma in bɔ yen. Tuma min seyiba dɔ a ye ciden ka saliji ta ka na d'a ma, a bɛ saliji ta ni ji min ye, ciden ko n deli, min mako b'i la, n deli k'a d'i ma. Ko ne b'i deli i sigiɲɔgɔnya de la arijanna. E ciden ko fɛn wɛrɛ t'e bolo n'o tɛ? A ko o de ye ne ka hami ye. A ko aini ala nafsika bi kasirati sujud. Ciden ko n dɛmɛ n'i yɛrɛ ye ni sali caman ye. Ciden ma hakɛ fɔ a la, a ko n dɛmɛ i yɛrɛ ni yɛrɛ ni sali caman ye. Hadamaden a y'a yɛrɛ jija ye. Ciden tun bɛ, ayiwa, an b'a se ko ciden tun bɛ a yɛrɛ jija min kɛ sunkalo la, a t'a kɛ kalo tɔ la. A ko sunkalo ta laban in fana, a bɛ yɛrɛ jija min k'a la, a t'a kɛ sunkalo yɔrɔ tɔw la. A y'a yɛrɛ jija, a ka dɔ fara nafila kan, a ka dɔ fara sarakati bɔ kan, a ka dɔ fara kuranɛ kalan kan sunkalo ta laban na, a ka dɔ fara jikiriw kan dɛ. Mais k'a fɔ ayiwa tarawi, ayiwa min ye tahajudu ni fɛn ye, bidiya don. Ni dɔnnikɛbagaw yɛrɛ kɛ k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na ko nin ye kiyamu ye, nin ye tarawi ye, nin ye tahajudu ye, o kuma in yɛrɛ ye bidiya de ye. Sarafu tun b'a bɔ a bɛɛ fɔ de ko kiyamu leyli, sarafu tun b'a bɔ fɛ de ko tarawihi. Ka taa safo kɔni n'a salira ani safo kɔfɛ arakan fila n'o salira, i bɛ sali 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 o la sunkalo la ka taa fo fajiri wagati ka se, a tɔgɔ de ko tarawihi, a tɔgɔ de ko kiyamu leyli. K'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na yɛrɛ ko nin ye tarawihi, nin ye kiyamu, nin ye tahajudu, o yɛrɛ bida de ye. O ye kuma kuraw ni ko kuraw de ye. Salafu tun b'a bɛɛ wele de ko tahajuru, u b'a bɛɛ wele ko kiyamu leli, u b'a bɛɛ wele de ko ayiwa ko tarawih. Tahajuru, u ye différence dɔɔni don tahajuru yɔrɔ dɔ la. U ko tahajuru kɔrɔ ye mun ye? E ye nafila dɔ kɛ, i sɛgɛnna, i sunɔgɔra dɔɔni, ayiwa sunɔgɔ kɔfɛ wulila i salira, u b'a fɔ o ma tahajuru. Donc baasi tɛ ninnu na. Bon, minnu filɛ ka nin kɛ ko a bɛ ayiwa safo pousser, a ye safo salila wagati la. N'a ye safo pousser, mɔgɔw dɔ bɛ yen minnu tɛ se ka wuli su laban ka tarawihi kɛ, sunna de don. Ni aw ye safo pousser, o ye farida de ye. Ni safo ma sali a wagati la, mɔgɔw dɔw fana tɛ se ka safo sali jama la. A ye olu kumantiya jama farida sali la ko a bɛ taa nafila matarafa, o tɛ wa? Ni safo salira a wagati la, mɔgɔ caman bɛ misiri sɔrɔ ka na safo sali. Yala n'aw y'a yagaruya ka taa su tilancɛ, olu caman bɛ ye wa? An ma olu kumantiya farida la ko aw bɛ taa nafila makara, ka mɔgɔw kumantiya farida la ko aw bɛ taa nafila makara, a y'o bɔ min? Mais ni hadamaden ko i bɛ ba dalilaw ma, i tɛ tile dalila ma, kuma salen ye min ye i t'a ta, i bɛ taa fɛn ta dalila tɛ min na, o de y'u bila nin na. Donc a kana mɔgɔw kumanti u ka farida sali la fa jama la safo wagati. A ye safo wagati sali jama la, mɔgɔw k'u ka farida sali. Mɔgɔ tɛ a ka farida yagaruya ka mɔgɔ kumantiya farida ma ko i bɛ taa nafila récupérer u ye. Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Ah. Ko jakatul fitiri, ko mɔgɔ kelen kelen ta ye mun ye? Sawu kelen de don dɔrɔn. Maana sawu kelen, dɔw y'a jate ka bila kilo 3, mɔgɔ kelen kelen b'o de bɔ. Dɔw y'a jate ka bila kilo 2 ni tilancɛ. Donc sawu kelen de bɛ bɔ mɔgɔ kelen kelen. Ah. Ko ni salati khairu minan nawmu bɔra, sali wɛrɛ bɛ yen ni rakatal fajiri tɛ la? Ko n'i nana misiri la, misiri fɔli, ni salatu kɔni bɔra, sali wɛrɛ si tɛ ni fajiri arakan 2 tɛ. Donc n'i bɛ ɛwa misiri kɔnɔ, fajiri arakan 2, i b'o de sali. Hali n'i tɛ misiri kɔnɔ, n'i nana fajiri arakan 2 sali dɔrɔn, o y'i wasa. Fajiri arakan 2 ye k'i wasa misiri fɔli la. Ah, waaleykum salam. Ah? Bon, ni ye kumaw dɔw de fara fara ɲɔgɔn kan, ko ni ɛwa mɔgɔ min a ko mun yɛrɛ ɲinana ka kuma fɔ ko juma ni juma cɛ, u bɛ sunkalo sɔn, i ka junubu misɛnw bɛ yafa, i ka junubu bɛ yafa. Ale y'a fɔ ten, junubu misɛnw de bɛ yafa. Ciden ko salawatul khams wa ramadan ila ramadan wal jumati ila juma mukaffarati ma bainahunna idha ujtunibatil kabair. A ko farida sali duuru, farida ni farida ni ɲɔgɔn cɛ, sunkalo ni sunkalo ni ɲɔgɔn cɛ, juma ni juma ni ɲɔgɔn cɛ, ninnu b'i ka junubu yafa, junubu misɛnw yafa n'i yɛrɛ kɔlɔsi junububa ma. N'a y'a sɔrɔ i ma junububa kɛ, i ka junubu misɛnw bɛ yafa. O y'o kɔni jaabi ye. Ko ni mɔgɔ min ko ni e dara depuis su fɛ fo ka taa sɔgɔma, i ma nafila si kɛ, o ye munafagiya taamasiyɛn. Ayi, nafila ye sunna de, n'i y'a kɛ i ye baraji sɔrɔ. Mais ni mɔgɔ min ma hali nafila kɛ su fɛ, i tɛ munafagi ye, i ma sunna in baraji de sɔrɔ. Ciden ko min ma ko nin ye cɛ de ye, sɛtanɛ ye sugunɛ ka kilo 2 la. U ko de ko ciden ma ko mɔgɔ dɔ de don, depuis safo, n'a ye safo sali, ko a bɛ da fo ka taa fajiri, a tɛ wuli. Ciden ko ye mɔgɔ de, sɛtanɛ de ye sugunɛ ka kilo 2 la. Hadisa sarawubagaw ye nin bila min kan, ko a ma fajiri sali, maana a bɛ da fo ka taa fajiri wagati tɛmɛ la, a tɛ wuli. Bon, o ciden ɲininkara o de la. Ciden ko ye mɔgɔ de, sɛtanɛ ye de sugunɛ kɛ a kilo 2 la. Bon, sinon su nafila, o ye mustahabu, o ye fɛn kanunen de, o toli tɛ mɔgɔ kɛ munafagi ye ni i m'a kɛ. Ah. Ko an fa Adama, ko yala nabi ɲuman don, ciden don? Nabi ɲuman de don. Ciden fɔlɔ ye Nuhu de. Ah, waaleykum salam. Ah, bon, Ko muso ka moto boli k'o bɛ cogo di? Dɔnnibaaw ɲininkara nin bɛɛ, an balimaw. Muso ka moto boli circulation na, mɔgɔw cɛ la, gudɔrɔn na, cɛw cɛ la, a tɛ bɛn, a tɛ bɛn. Kuma mana muso min suturalen tɛ, a tɛ bɛn silamɛya sariya la. Hali dɔnnikɛbaaw bɛ ni darura fɔ yɔrɔ min, muso dɔw y'u ɲininka: ne bɛ taa n ka kalanyɔrɔw ni n ka makɔnɔ yɔrɔw la, an bɛ jamana minnu kɔnɔ, walicɛw ni walimusow de bɛ ɲagami mobiliw la, yala ne bɛ se ka moto san pour n ka yɛlɛ n ka moto kan ni walicɛ kana ɲagami ɲɔgɔn na bolifɛnw na wa? Dɔnnikɛbaaw ko muso ka kɛ circulation na jama cɛ la, i bɛ moto bolili la, a tɛ bɛn, parce que i bɛ se ka bin, i ka moto bɛ se ka tiɲɛ, i bɛ taa di walicɛ dɔ de ma, a b'a dilan, i ka pneu bɛ se ka sɔgɔ. Han, bon, minnu bɛ siraw fana la, cɛw de la, polisiw bɛ se ka e fiɲɛ, i ni polisi dɔ bɛ se ka lankolon ye, kelen n'a kelen bɛ se ka kɛ yɔrɔ la. Wala dɔnnikɛbaaw ko muso ka kɛ circulation la k'u bɛ moto boli, a tɛ bɛn. Mais min ye nin darura yira, u ko n'a y'a sɔrɔ i ye nin k'i farikolo bɛɛ suturalen don, n'i b'i ka moto kan fana, i bɛ boli yɔrɔ la, yɔrɔ min tɛ cɛw cɛla ye, i bɛ taa ni kɛrɛfɛlaw dɔ ye, ni cɛw tɛ ɲagami, i tɛ cɛw cɛla la, pour i ye nin kɛ, ni walicɛw kana ɲagami ɲɔgɔn na, o darura kosɔn, baasi tɛ e t'a la. Ni farikolo bɛɛ suturalen don, e bɛ moto boli yɔrɔ min fana, i ɲagamilen to cɛw cɛla la, i bɛ taa ni kɛrɛfɛlaw la, i kɛlɛ bɛ yɔrɔ la, baasi t'o n'a ɲɔgɔnna na. Mais circulation kɔnɔna la nin cogo la, a tɛ bɛn silamɛya sariya la. Han, han, bon, ko ni muso min ye pantalon la, bɛ cogo di? Dɔnnikɛbaaw ko ni pantalon minnu bɛ komi body, ni muso bɛɛ bɔ, a ye o don k'a ka finiw sira kan, k'a ta tafe sira kan, k'a ka hijabu don a kan, pour toujours a ka sutura ka giriya, k'a ka sutura la fanga ka giriya, baasi t'o la. Mais cɛ pantalon don muso ka bɔ n'a ye, o haramu ye. Ciden ko muso dangalen don n'a bɛ cɛ fini don, a ko cɛ dangalen don n'a bɛ muso fini don. Mais n'a ye pantalon don a ka finiw kɔrɔ, ou bien a ye kɔlan don a ka finiw kɔrɔ pour dɔ ka fara a ka sutura kan, baasi t'o la. Ah. Jaka nanu sasa musinna nyaga na ibata jaka me musinna nta nandi ma oge mana ko ame akobo wa na kenken jaka ara gananya akili ngampumo musinna pe. Bon, ko ni mɔgɔ min ka jaka, i b'a fɛ ka musinna bɔ, ni o tɛ, i bɛ musinna dɔ de san wa? N'a y'a sɔrɔ musi cɛ dɔ b'i ka misiw la min ni musinna bɛ taa sanw na, i b'o bɔ. Ni o tɛ, i bɛ musinna san yɔrɔ de wɛrɛ de k'a bɔ. Ah, hari n'a ka prix ka ca n'a ye, i bɛ musinna sɔrɔ cogo min dɔrɔn, i bɛ musinna de bɔ, o de b'i kan. Ah, bon, ko ka masi bila kaburuso la pour n'a bɛ n'u bɛ kaburu sen, kaburu dingɛ ka sen, o bɛ cogo? Allahu alam, parce que ni ne ma fɛn o fɛn ye, ni dɔnnikɛbaaw y'a jaabi k'a fɔ ka gɛlɛya fɔ a la, n tɛ kuma la. Allahu alam. Ah, ko ni muso wa cɛ, n'i ka muso man kɛnɛ, i bɛ taa di faso ma, i b'a furakɛ, o bɛ cogo di? O ye jogo juguya ni mɔgɔ lankoloya ye. An bɛ min fɔ ye, mɔgɔ min b'o kɛ, i ye mɔgɔ lankolo ye, e ye jogo jugutigi ye, mɔgɔ man ka denmuso d'i ma yɛrɛ, parce que u bɛ min ka fuqahaw y'a fɔ dɛrɛ k'a fɔ a bɛ majahabi naani bɛɛ bolo ko ni muso banana, furakɛli tɛ k'a furakɛ, o t'a cɛ kan, a furakɛli b'a yɛrɛ kan, u b'a ka mɔgɔ k'a furakɛ. Majahabi naani bɛɛ b'o de kan, fuqahaw b'o de kan, parce que ko n'i ye kuranna ni hadisaw lajɛ, i muso ka ko la, i ye min bil'i kan, a siyɔrɔ, a ka nafakati, a ka fɛɛrɛbɔ, silamɛya sariya ninnu de bolo kan, mais furakɛli t'a la. Tuma min hari lajinati da'ima ɲininkara nin na, u ko ɔhɔn, dɔnnikɛbagaw bolo muso furakɛli tɛ a cɛ kan, mais a bɛ don aya de kɔnɔ: wasiruhunna bil ma'ruf, a y'a ka musow jɛɲɔgɔnya k'u kafoɲɔgɔnya ni ɲuman ni sariya fɛn dɔnnen. Yala ɲuman don wa? E ka denw ba, e ka furumuso, e ka dumuni tobibaga, i ka fini kokubaga, o banana, u ka ŋuna i ɲana, hari e wa kunkolodimi fura k'a fɔ ne tɛ se ka saya tɛ ne ka taa i faso la, o ye jogo juguya, jogo ɲumanya ya. O ye hadamadenya yɛrɛ ye. O waasiruhunna bil ma'ruf, a b'o don aya de kɔnɔ. Tuma min Usɛminu fana ɲininkala la, a y'o fɔ. Mais dɔnnikɛba dɔw bɛ ɲinana o tɔgɔ la, u ye kitabu dila ka kuma ni masayila kan. A ko ale bɛ min fɔ, an bɛ wagati laban min na, ni muso banana ka furakɛ, wajibi don i kan. A ko mun na dɔnnikɛbaga fɔlɔw, fuqahaw fɔlɔw ko wajibi tɛ? A ko furakɛli yɛrɛ tun tɛ olu tile la. Imamuna Maliki ninnu, majabi tigi naani tile la, furakɛli tun bɛ wa da de la yan, furakɛli tun bɛ ba la. Hali anw yɛrɛ ka denmisɛnnin yala, furakɛli tun bɛ yan han. Aw an yɛrɛ ka denmisɛnninya, n'i banana, sari de bɛ tobi ye dɔrɔn, ou bien a ye sɛ dɔ tobi ka d'a ma dɔrɔn, ou bien i bɛ aspirine nuwakini dɔ ta ka d'a ma dɔrɔn. Dɔgɔkun kelen, tile 3, o ye wulilen. Dɔgɔtɔrɔso tun tɛ, furakɛli tun tɛ fɔlɔ mɔgɔw bolo komi sisan. A ko mais sisan fura ni ɛwa worononasi ni fura sɔngɔ, ale yɛrɛ de ka gɛlɛn nafakati ye sisan. A kɛra komi ɛwa fura sɔngɔ yɛrɛ ni woronasi yɛrɛ sɔngɔ kɛra komi nasɔngɔ de sisan, tellement que hadamadenw mako jɔra furakɛli la. Furakɛli farala, a kɛra komi nasɔngɔ de sisan mɔgɔw bolo. Fɔlɔ la, furakɛli tun t'olu bolo, tun t'u yɛrɛ furakɛ. Dɔgɔtɔrɔso ko tun tɛ, fɛn wɛrɛ tun tɛ, furakɛli tun tɛ baala ni dala ye. O de yɛrɛ o fɔ aw y'o fɔ. A ko mais sisan, diɲɛ bɛ lahala min na, furakɛli mu furakɛli ani furakɛli sɔngɔ ni ayiwa woronasi kɛra komi nasɔngɔ sisan. Ale b'a fɔ ni muso banana, a furakɛli b'i ka wajibi. Tuma Usɛminu fana, a kumana masalen ka sarali mumuti kɔnɔ, a fana y'o de fɔ. A ko ale bɛ min fɔ, k'i muso furakɛ, hali n'a y'a sɔrɔ a tɛ fuqahaw bolo, a bɛ don aya kɔnɔ waasiruhunna bil ma'ruf. A ko ni mɔgɔ min yɛrɛ ko yɛrɛ sisan i ka muso furakɛli ka wajibi ye a tigi, a ka kuma ɲɛsi yɔrɔ b'a la. Donc an bɛ min fɔ, jogo ɲuman tɛ, hadamadenya tɛ ko e muso, mɔgɔw ka muso kɛnɛma d'i ma, cɛ ka ɲɛ, a ɲuman ka ta k'a di e ma, a ka a kɔnɔ fa wolo e, a b'i i ka e ka finiw ko, a b'i ka dumuni tobi, ko ni o banana, i ko bila ka taa a ka faso la, ko i ka furakɛli tɛ ne kan. Mɔgɔ man ka denmuso d'e ma yɛrɛ. Ala ka hakili ɲuman da. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.